Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibate ka bɛɛ lajɛlen fo ni wale ɲuman dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ wajibate jamana kunnafoni de bi maa n'u fɛ politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma kabako fa duniya fanfarangaba min ye kabako kumaw ye u b'olu de ɲɛɲini k'a sɛbɛn n'u y'a sɛbɛn ka ban wajibate k'a dɔn a bi sɛbɛn tubabukan cɛɲin na anw da ye k'a bamayɛlɛma bamanankan na jamana de fanba bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ n bɛ n ka furu kɔnɔ n bɛ n ka kurunin kɔnɔ n bɛ n ka atelier la wajibate i k'a dɔn n yɛrɛ sigilen don gɛrɛnna walima n bɛ lafiyabɔ la n'o ye retraitew ye wajibate k'a dɔn journaliste sanni kuma bɛɛ ka to k'a kalan o magwa bɛɛ nka jamana kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni yɔrɔ kelen an da in don dɛ wajibate k'a dɔn anw y'a ye an kɔrɔw la an fana bara k'a kelen-kelen ni wa an dɔn an'u ye wajibate nka baara in di ɲa abada anw kɔni fɛ yan n'an maa saba ma ja dafa sɔgɔmada in na Gibson control i k'a dɔn ale de kɛlen bɛ k'an jukɔrɔma don min ye nɛgɛw ye a kelen bɛ k'a banba k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fɔ an sɔngo arajo bɛ lamini na n'olu kelen bɛ ka kuma in zalo i k'a dɔn Gibson a danganiya b'ale de bolo internet télévision wajibate ka kunnafoni sɔrɔ jibi a b'i kɔfilɛ a b'i ɲɛfilɛ sabula nɛgɛ fiɲɛ ani taasiraw i k'a dɔn yelen kɛmɛ ni kɔ bɛ mɛnɛ bolokɔniden ta bɛɛ lajɛlen bi baara de kɛ jibi i k'a dɔn technicien ya ŋanaya don suya don jibi ni sɔnna ka yamaruya di an t'an kɛ kunnafoni kan jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de b'a bala cogo bɛ di wajibate maa jɔlen tɛ se k'i da f'i k'i sigi wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Ablaye Jara nin y'a ka fasɛri ye jandon yɛrɛ la kɔrɔko ka di wajibate k'a dɔn an di sɛgɛn a fɔli la jamana den cɛba bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ sɔrɔdasi ye bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ lakanaba ye o de bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to an bi kisi Bamanjuw ka bingani wale ma kɔsa in na sɔmingelen do k'a fɔ jahadisi maw wajibate tatugulen du la kɔrɔfɛla la a tun bɛ ne ka waati janbɔ jamana camancɛ sabula i k'a dɔn tasuma dara u ka ye wajibate kɔsa in na kɔrɔfɛla kun ye yen gɛn i k'a dɔn sɔrɔsiw ko nin kelen bɛ ka mugu wuli u la wajibate tɔni min dora nin na o kelen kelenw de bara ka fara ɲɔgɔn kan wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ CSP ani PSD wajibate k'a dɔn nin jɛkulu ninnu bolila ka bɔ Tumutu Gawo ani Kidali mara la wajibate jamana camancɛ i k'a dɔn u bɛna tukolonden de fɛ kɔsa in na sɔmingelen do ka san mara la i k'a dɔn i b'u ye kelen-kelen wajibate i k'a dɔn fɛnjugu don ninnu dun i mana min ye kelen a kundi wajibate sabula n'u tora ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn u bɛna janfa de labɛn kunnafoniw ani jate caman kɔni y'a jira minnu bɛ forotaasiraw la ani minnu bɛ dugutaasiraw la u ye kɔlɔsili kɛ kɔlɔsili min b'a jira k'a fɔ u ni mototigiw bi bɛn i k'a dɔn taamasiyɛn ninnu kɔni ye jahadimaw de ye wajibate tatugulen du la o faamuyalen don kuma dɔ la i b'a sɔrɔ u maa fila bɛ moto la sɛbɛnnikɛla ko ntɛnɛn dɛmɛnen ani araba tɛmɛnen ka da o dugusɛjɛ kan octobre kalo tile 11 wajibate k'a dɔn san mara la sɛbɛnnikɛla ko mɔɔw sɛrɛyara la kosɛbɛ k'a fɔ u ye maa dɔw ye moto la fila i k'a dɔn kelen-kelen dugu minnu bɛ i n'a fɔ Marumoro Kula Fangaso Bɛnɛna wajibate k'a dɔn nin furanjɛw na u yera kosɛbɛ min fana ye Tomiya mara ye ka taa i k'a dɔn jamana bɔda la wajibate n'o ye frontière ye i k'a dɔn dɔw fana sɛrɛyara la k'a fɔ u ye maa dɔ y'u ɲɛ na sɛbɛnnikɛlaw ko n'i ye nin kuma ninnu ta ka fara ɲɔgɔn kan ka taa fara Moti ani Bajangara wajibate i bɛ faamuyali kɛ kɔsa in na Bamanji dasili caman dar'u ka Bajangara yanfan in fana fɛ wajibate k'a dɔn caman ni bɔnɛna minnu kɔni sera ka kusukusu kɛ sɛbɛnnikɛlaw ko olu caman de bɛ boli ka n'u yɔrɔ sɔrɔ wa jamana camancɛ bolo la n'a dun man y'u kɔ wajibate i k'a dɔn Bamanji tɛ hɔrɔn ye silamɛ tɛ binganikɛlaw do sabula n'u tora ka caya wajibate u ka bingani wale u bɛ sɔrɔ k'a boloda o tuma a ɲininen do san a n'a lamɛnni fɛ fo frontière la bɛɛ lajɛlen ka k'i dama ta sɔrɔdasi ye wajibate i ma se ka cɛkun di i ma se k'a minɛ k'a siri kunnafoni kɔni di a ko n'o tɛ wajibate k'a dɔn ayiwa min ye Burkina ni Mali frontière ye wulikajɔba fana kɛra kɔsa in na nin bɛɛ lajɛlen tɔni de tora sa
minnu kɔni b'a ɲini k'a fɔ u b'u kun dogo ngun tɛ kun dogo la dɛ Bɔjɔbate n'u tora ka caya dɔrɔn fɛn dɔ bɛ jigin u kɔnɔ min ye bingani walew ye sabula pɔsu minnu bɛ yen n'o gendarmew ani polisiw ka pɔsuw ye u b'a fɔ ko bɛ taa bi olu kan Bɔjɔbate o de la ni yakili b'a la bɛ waatinin bɔ Manjakui Bɛnɛna Siyɛnso Bɔjɔbate i b'a ye k'a fɔ Bamanan ninnu sina ka na bi min ye poste de sécurité ye o tuma n'i kɔnna u ma o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn ɲangata ani balawujugu an ka kisi a ma min kɔni ye san n'a lamini Bɔjɔbate i k'a dɔn jamakulu dɔw farala ɲɔgɔn kan min ye donsow ye ka lakana kɛ nk'o t'a bɔ sabula o kelen min na Bɔjɔbate i b'i ka foro taasira la i b'i dugu taasira la jeli b'i bolo fɔlɔ b'i bolo Bɔjɔbate Bamanan kɔni ye i fɛ i m'a kunji bɛɛ a siri k'a da kɔli walima i ka wele da kɛ lakana tigilamɔgɔw ma min kɔni bɛ se k'a to ayiwa an bɛ kisi balawu ma sabula u ka bingani u mana bi dugu o dugu kan Bɔjɔbate suɲɛnikɛlaw de don i y'a dɔn waati yɛrɛ tɛmɛna i k'a dɔn nin dugu ninnu u taara n'u ka baga bɛɛ ye min ye ayiwa Yejere Silipanga Dome Yolo Saga Kogo Sama Ambassa ani dugu wɛrɛw u taara bi o dugu ninnu kan k'u ka baga a kumaba n'a misɛnman bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye sonba kulenw don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la le pays jamana sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ n'o ye Mahamadu Jara ye Jarakɛ a kɛmɛ ka kalimukala tɔ fana kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye Bangasi marabolo ye n'o ye pays dogon ye a barata min ye Bamananciw ye e ko ɲa dadalen bɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye dugu 8 bɔɲɔngo Bamanciw e ko u n'u ka motobaw karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min kɔni u sennɔw yera dugu 8 kɔnɔna la min kɔni hakilina wasu nana maa caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye jamana camancɛ bolo ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni Bamananci kulo min ye hakilina jugu tigilamɔgɔw ye u ye dangari ta ka dugu min sɛgɛrɛ a dagosi ka bɔ u ye dugu minnu kɛ min ye tumo ye a dagosi ka bɔ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ni dugu 8 karamɔgɔ de b'a tɔgɔ tuma min na min kɔni samiya kɔni min ye jiw bɛ ka tigɛ tuma min na maaw de kɔni bɛ ka fɛn na dilanw baaraw boloda min kɔni Bamananci torosiw ye motobaw bɛ ka tɛmɛ foro siraw la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u bɛ ka na turu cɛ fo dugutigi bulon da la min kɔni jatigɛ muso ni denmisɛnninw karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o de namɛ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɛ ni kulomagɛn u kɛmɛ k'o ta ni ka dugu ɲɛmaaw sɛgɛrɛ olu ka kɛ ciden ye joona ni k'a lase kin marabaw ma karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye finitigilakaw ye u bɛ ka labɛn sabati ani min ye jamana lakana ye dɛ nka k'u ka dɔ fara o cɛsirijala kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana camancɛ bolo ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye Bamanciw ka ni jɛrɛjakulu ninnu ye min kɔni u gili kɔni tigɛlen bɛ kosɛbɛ nka a la kelen minnu bɛ yen olu de bɛ k'a ɲini ni ka mɔnɛ don an na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ni dugu 8 ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛn'o la u y'u ka baw u ka misiw bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye min ye dugu caman ye e ko maaw yɛrɛ m'u sigiyɔrɔ bilalen ni ka na u sigi min ye Bangasi marabolo la walima ka tɛmɛ ka na Baɲangara walima ka n'u yɛrɛ sɔrɔ fo Mopti sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɛlɛkɛcɛw ye n'o ye faama ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ an danbew la min ye an jigi danbew kan a ko min kɔni wulikajɔw kan k'o de boloda karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye Bangasi marabolo ye i ka da la k'a fɔ ko da bɛ maaw ye bi sunatu ye ala ni Bamanciw ka yeli kura kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Mahamadu Jara ale ka sɛbɛnni don Bɔjɔbate naamu fiɲɛ ma n'i pa barakolo kunna ka na gɔngɔrɔ kolongolo Bɔjɔbate i n'a dɔn ko fɛn b'o kɔfɛ an b'an bolo bɔgɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Mariamu Sidibe nin y'a ka sɛbɛnni ye Bɔjɔbate i k'a dɔn minɛni ye tiɲɛ ye nka e ko jamana in yɛrɛ faamaya maa t'i ɲini ka siran a ɲɛden ye Bɔjɔbate i k'a dɔn nin minisiri ngana ye Aruna Modibo Toure Bɔjɔbate an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Papu minisiri dakabana minisiri ɲuma k'a diri belebele Bɔjɔbate san joli i k'a dɔn a bolo bi jamana cala sɛbɛnnikɛla ko nin kuma min n'a ŋunuŋunu barika bɔnnen bɛ kabini kunungo maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima minɛniba min bɛ sen na a ko tɔ ye waridunko yɛrɛ ye wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka sɛbɛnnikɛla ma min fɔ an k'a lajɛ minisiri kɔrɔ don Bɔjɔbate a ye faamaya caman kɛ min ye Papu ye
Wajabate ka don aywa min woni ye kosa ina yi abiki ni ka kile damadɔbɔ i ka don wele bilale do ama i ka don sɛgɛsɛgɛli kɛlaw fa min ye Cour suprême min ye aywa wulikajɔ min bolo dalen do faamaw fɛ wajabate jamana k'a fura k'a jɛ sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ do nka n'i ye ko ta k'a lajɛ nin ko in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ko baara bolo min n'o ye Securiport ye Américains ka aywa baarakɛ bolo ye min n'a bɛ Bamakɔ senu pankurujigi kɛnɛ na cakɛda do min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ taamaden o taamaden n'i bɛna Mali kɔnɔ walima i bɔtɔ don Mali kɔnɔ n'i bɛ taa pankuru fɛ u ka jate bɛ bɔ i kan wajabate i k'a dɔn yɔrɔ nin kungo a ye Général Salifu Traoré sɔrɔ fo o yɛrɛ ye gɛlɛyaba sɔrɔ kabini septembre tile fɔlɔ tɛmɛnen wajabate maa wɔɔrɔ caman bɛ yen minnu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ sabula miliyari 17 o de fɔlen do sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ minisiri Seynabou Diop o ma minɛ fɔlɔ o fana welela ka taa ɲininka sabula ale fana kun ye ministre des transports ye a donnama in kama wajabate k'a dɔn ɲininkali de bɛ kɛ o fana k'i bɔ a la i k'a dɔn ɲɛmaa caman bɛ n'o ye DFM ye ministère de la jeunesse des sports et de l'instruction civile construction citoyenne o ye régisseur wajabate k'a dɔn tɛgɛ dalen don ninnu bɛɛ lajɛlen kan u bɛ Bamakɔ kura kaso bonba la sɛbɛnnikɛla ko mun den ye Aruna Modibo Seni ma sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tɔmi bɛɛ a bɛrɛ ta a b'a kalama kabini a bɛ Senegal kɔsa in na teriw ni jɛɲɔgɔnw y'a wele k'a fɔ a ye karamɔgɔ i k'a dɔn ko dɔ ŋunuŋunu bɛ sen na sariyatigiw bolo maana bɔlen don i nɔfɛ dossier min n'u k'a ma ko Securiport Aruna Modibo k'a ye taa mago la nin Securiport ko kuma in ne tɛ nin ɲɛdɔn nin ma kɛ n tile la n tɛ jate don a la wa n ka jamana ne tɛ n ka jamana bila abada mbina ni sariyatigiw an ka siɲɛ ni min da kɛra tiɲɛ ye i k'a dɔn o ɲɛnafɔ sabula ne tɛ foyi kalama nin na ni wari dunko don ni jamana ka wari duni don ni Aruna Modibo njaba jɛlen don wa n bɛna jamana kɔnɔ ngaki a ko ni maa min fariɲana ka nin kɛ i b'a sɔrɔ i dalen don tiɲɛ na i ka ko de la sinon ale ɲɔgɔnna caman bɛɛ minnu kɔni zɔn min na sabula u b'a dɔn u bɛ ko la u ye kusukusu kɛ ale y'a k'a ɲɔ ta ka na n'a yɛrɛ ye maa ma diyagoya maa ma wele wajabate k'a dɔn tilefila ɲininkali sɛbɛnnikɛla ko in dara laban min na o de ye minɛni ye nka maa yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ nin ko in na fana sɛbɛnnikɛla ko mandat de dépôt tɛ kuma ɲuman ye nka min ni min wele don sɛbɛnfura dɔw de yera i k'a dɔn olu yera réseaux sociaux kan u b'a ka yɔrɔ min tɔgɔ fɔ o ye Visi Conseil associé fila de ta don min ye Sisoko et associé gérant olu de ye cakɛda in dayɛlɛ Aruna Modibo n'olu bɛ baara kɛ olu fana de nin bɛɛ i k'a dɔn awa Securiport ko kuma in na yalima i k'a dɔn Aruna Modibo ka mun de b'o la nka n'i ye ko ta k'a lajɛ ni affaire in yɛrɛ ka signature n'a bolonɔsɛbɛn bɛɛ kɛ k'a ban o y'a sɔrɔ Aruna Modibo yɛrɛ ma deli ka kɛ ministre ye a ma bɔ ko in yɛrɛ kalama sɛbɛnnikɛla ko nka jamana in giritigɛlaw u fana t'u kufɛ a na kɛ i k'a dɔn wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ min nɔfɛ a ɲɛna dɔn sabula kɔsa in na a ko kɔni kɛ n bɛ fiɲɛ dɔ bere wajabate k'a dɔn maa yɛrɛ sirannen bɛ jamana in a faamanya ye i kana kɛ faama ye o de da ka di la i ka wele ka kɛ faama ye sabula wajabate k'a dɔn jamana min ye Assemblée nationale président kɔrɔ ye o minɛna n'o ye Isaac Siribe ka taa se i k'a dɔn a jɛɲɔgɔn maa 4 ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ mandat de dépôt la wajabate i k'a dɔn Modibo Siribe ancien secrétaire général Assemblée nationale an fa Kalifa ale tun ye contrôleur financier Assemblée nationale Demba Traoré Assemblée nationale ani i k'a dɔn ayiwa Bavier wajabate ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw bɛ yɔrɔ min bi tiɲɛ don fɛn dɔ fɔra o de ye jamana wari san 100 san 10 awa baara n'a sɔrɔla tununi kelen du nɔfɛ i ka ɲininka la hali bi n'a ka bi min ye ni muso in ye a bi bolola n'o ye Fili Sisɔgɔ ye wajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni kelen bɛ kɔ durulen nka Aruna Modibo ta in sɛbɛnnikɛla ko o ɲɛ ka ɲini n'a ɲɛ ɲini na faamuyali bɛ na ka sababu kɛ min ye a jama tigɛ don kelen da kelen wajabate nɔtɛ n'a nin kun bɛ fɛn na kabini san 2016 fɛn min kɛra ka sɔrɔ i yɛrɛ tɛ min ma k'i ɲɛna i na kusukusu kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Falen Kulubali Falen y'a yira k'a fɔ min ye Air France ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ŋunuŋunu ni ɲagaɲaga tun bɛ min ye sini an kɔrɔ kalo tile 13 o tuma k'u bɛn'u ka pankuru sira dayɛlɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'an ka taa mɔgɔ la min ye nkalonfin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a
y'a lajɛ min ye dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da a ko n'i y'a lajɛ Mali pankuru kɛnɛ karamɔgɔ Dabatungara a bɛ maa minnu ka dangana kɔnɔ o de ye ANACI ye Agence nationale de l'aviation civile karamɔgɔ Dabatungara maa min y'o ɲɛmaaba ye o de ye sɔrɔsi jalatigi n'o ye colonel Idrissa Kone sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Idrissa Kone ale ni Faransikaw ye bɛnkan kɛ min ye Air France ɲɛmaaw ye karamɔgɔ Dabatungara min ye dogodogonin kɔnɔna la dɛ Mali sera k'a labila karamɔgɔ Dabatungara janko Air France u bɛ se k'u ka taama boloda cogo min na min ye kunnafoni k'a santalama jamana kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungara ka taa sɔrɔ min kɔni ye Idrissa yɛrɛ ye maa min b'ale sanfɛ n'o y'ale ka ministre ye o t'a kalama min fana b'o sanfɛ n'o ye premier ministre ye o t'a kalama jamanakuntigi t'a kalama ale jalakiraw a jalakira kosɛbɛ nin ma ɲi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara ni danna taara ka da i kan k'i bila baara la maa minnu ye danna da i kan i b'i kɔfilɛ olu la ni k'olu bonya baara la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ colonel Idrissa karamɔgɔ Dabatungara e ko bonya kɔni a m'o ta k'a ka ɲɛmaaw sɛgɛrɛ dɛ ale kɔni y'a kɛ fiɲɛtɔ bere ye karamɔgɔ Dabatungara a ye n bila jɔyɔrɔ min na min ka di n ye m'a kɛ bafa ni kilicɛ ye o tuma min ka di n ye m'a kɛ n yɛrɛ sago ye hali ni ma fɛn fɔ maa ye sɛbɛnnikɛla ko jamana baara t'o ye a ko min ye colonel Idrissa Kone ye karamɔgɔ Dabatungara ale kɔni y'a dafa mugu jalan na ka sɔrɔ a ɲigin t'a da kɔnɔ ni ka jamana sira labila nansaraw ye ni dun y'a lajɛ Faransi ka Air France bɛ jamana in bila don min na karamɔgɔ Dabatungara u y'a bila n'u yɛrɛ ka kelen hakilina ye ka taa sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun man k'a fɔ ko baara kura de bɛna daminɛ f'an bɛɛ lajɛlen de k'an sigi minɛn kelen kunna ni ka bɛnkɛ ko la karamɔgɔ Dabatungara an bɛɛ lajɛlen ka nafa ni tɔnɔ bɛ fɛn mun na o de baara tun kan ka boloda nka min ye Idrissa ye karamɔgɔ Dabatungara ale y'a kelen k'a ka jɔnforoni ye min ye ministre des transports ye karamɔgɔ Dabatungara n'o ye Madame Dembele Madina Sissogo Madina ko nin ye tigɛna de ye ko nin tɛ se ka bila ten min ye sɛbɛn kɛra joona karamɔgɔ Dabatungara ni k'a lase premier ministre ma o fana ye jamanakuntigi ladɔnniya jamanakuntigi ko joona a ye colonel Idrissa Kone a y'a gɛn ka bɔ ANACI kɔnɔ a bɛ kɛ ten de o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara u y'a gɛn ka bɔ ANACI kɔnɔ k'a jira k'a fɔ karamɔgɔ Dabatungara a ye nin hakilina ta kelenna kun jumɛn na a na taa ɲininkali baara boloda karamɔgɔ Dabatungara a tɔ bɛ ale ni kiiritigɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye Faransi ye a yirala k'a da u tulo kan k'a fɔ min kɔni Air France ye a tɛ Mali kɔnɔ a tɛna Mali kɔnɔ bi a tɛna sini a tɛ cunya abada sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Mali ye sa a b'a ka hakilina kuraw de ta don n'a nataw la karamɔgɔ Dabatungara ni bɛn kɛra min na ka jɛ ni Mali ka sɔrɔ n'a ka nafa ye o kɛnɛ kura bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Falen Kulubali ale ka sɛbɛnni don Jibi jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Dabatungara bala cogo bɛ di Jabate ne bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple jamanadenw ka bataki Jabate n'i ti fɛn min si dɔn i kamana bi guwa Jabate i k'a dɔn récépissé association Mali kɔnɔ a ye mun ni mun de fɔ sariya ye mun de fɔ ni dun ye k'o ta k'u lajɛ tugubandiya de bɛ maa caman na n'o tɛ sarakisɛw jɛlen don loi 04 038 Jabate ni maa min y'o ta k'u lajɛ bɛɛ i k'a dɔn i yɛrɛ i bɛ sariya taabolo ko ɲuman ye i b'a tigɛ ko ɲuman ye o de la Jabate k'a dɔn conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM Mohamed Cherifo Aïdara Jabate k'a dɔn a kuma si tɛ cɛ a tɛ yira Jabate k'a dɔn a tɛ sira ŋanamu maw i k'a dɔn olu farala ɲɔgɔn kan k'u na nkalon ni namara ta diyagoya la nga kiiritigɛlaw Jabate olu jɔlen don kangara u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a fɛsɛfɛsɛ Jabate ka ko da kɛnɛ kan Mohamed Cherifo Aïdara nin bɛna dɔ de fara a ka bonya n'a ka karama kan Jabate k'a dɔn kamalen min don min y'i diya i bɛ se k'o fɔ Jabate n'o tɛ Mohamed Cherifo Aïdara nafuradama CSDM sigili senga wulikajɔ ni tasibila min kɛra ka ɲɛsin jamanadenw ma jamana kɔ kan a barika bonyana fɛn caman kun bɛ yen o kun dɔn dɛ fɛn caman kun bɛ yen Jabate k'a dɔn kun bɛ dibila Sirifukɛ de kɛra sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan CSDM kabini jamana kelen jamana fila an bɛ donni minɛ i ko bi jamana 40 kɔ maa bɛ se ka fɔ tabarika Jabate kodɔnbaliya ye dibi ye juguya ye dibi ye hasidiya ye dibi juguba ye Jabate i k'a dɔn Mohamed Cherifo Aïdara a juguya ni a dimi dun bɛ jɔnni na Jabate a ko ni maa min ye jamana sariya bolo ta loi 04 038 o jɛlen don
association jɛrɛjɛkulu bɔjabate n'i y'a sigi singa n'i bɛna yɛlɛma don a ɲɛmaaso la walima a statut règlement n'a bɛna yɛlɛma don a la bɔjabate k'a dɔn kalo 3 bonyanko a kelen kɔfɛ a bɛ taa tuguni association in sigira ministère min na n'o ye administration territoriale a bɛ taa ɲɛfɔ ayiwa an ka sini association kun bɛ nin jogo in na a bɛ nin jogo in na président de kun ye nin ye wa statut règlement kun ye nin ye dɔw yɛlɛmana a kɛra nin ye bɔjabate k'a dɔn ministre so bi segi sɛbɛnfura kan min y'a récépissé i k'a dɔn sɛbɛnfura kura bi dilan ni ka sɔrɔ k'o kɛ maa kura min kɛra ɲɛmaa ye k'a k'o tɔgɔ la nganamu tɛ i k'a dɔn suɲɛni tɛ bɔjabate jamana sarabolo in de ko fɔ association min sigira a ka ca san 100 ye bɔjabate k'a dɔn ni yɛlɛma nana na maa kura min dara ka kɛ ɲɛmaa ye bɔjabate bile hak i k'a dɔn o de tɔgɔ bina statut règlement kura minnu ni bɛnkɛr'o kan olu de bina bɔjabate o kuma min ye récépissé a bɛ taa ka yɛlɛma o tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ filɛ n'i ye haut conseil des Maliens électeurs ta min ye ayiwa Abibu Sila yɔrɔ min ɲɛmaa ye bi tɛ o kabini ayiwa jamana kabini démocratie bina ale sigira senga bɔjabate i k'a dɔn wulikajɔ la min ye ministère de l'administration territoriale ye collectivité locale bɔjabate i k'a dɔn olu ye min sɛbɛn a filɛ nin ye bɔjabate loi 04038 ANRM min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana association ani bɛnkanw na u ye wulikajɔ kɛ ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn Abibu Sila ale de haut conseil des Maliens électeurs président ye bɔjabate i k'a dɔn a sigilen don Gabon min ye février kalo tile 23 san 2009 yɛlɛma nana don Abibu Sila de kɛra a président ye i k'a dɔn ka statut règlement o kɛra nin ye a kɛra u ka conférence duruna senfɛ min kɛra février kalo tile 13 san 2009 o kuma association ye président kura ye Abibu Sila de k'a ta o don la ka n'a bila bi la bɔjabate ni yɛlɛma fɛn o fɛn kɛra a bɛ sɛbɛn ten sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya bɛ min o sariya kisɛ kelen ministère de l'administration territoriale vu la loi 04038 ANRM min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin association ni bɛnkanw ma bɔjabate yɛlɛma kura min donna anw ka bureau la Kisima Gaku ale de ye secrétaire général des questions juridiques et institutionnelles min ye CSDM to a la n'o ye conseil malien de la diaspora to a la i k'a dɔn a jabala ye falaja ye nin k'olu da ɲɔgɔn kan i k'a dɔn a nana ni sɛbɛn ye yɛlɛma kɛra CSDM na min ye conférence min kɛra Mohamed Cherif Aidara i k'a dɔn ale de sigira ka k'a président ye statut ni règlement u ka bɛnkanw ni hakilina nin de kɛra Mohamed Cherif Aidara jago sɔrɔ boso b'a don a bɛ Banagabu la uru tan n b'o to yen bɔjabate i k'a dɔn n'i ye nin récépissé 2 bɛɛ ta yɛlɛma gɛlɛya bɛ min a bɛɛ jɛlen don i ko ntori tigɛ nka n t'i fɛ bɔjabate o tɛ sɔn a dɛ i k'a dɔn kɔsɛ in na min kɔni ye CSDM ye u y'a don k'a wulikajɔ bolo da ka dabali jugu tigɛ ka fɛɛrɛ jugu tigɛ i k'a dɔn nin récépissé ko kuma in yɛrɛ ka taa ka segin a kan i b'a fɔ ko kɔdɔnbaliw kɔsɛ in na sa bɔjabate k'a dɔn a dabɔkun kun ye min ye mankan de ka wuli i k'a dɔn kɔsɛ in na ɲɔgɔn ye ba min kɛra Bamakɔ mankan ka wuli ka bɛn n'o ye Mohamed Cherif Aidara yɛrɛ kana ye kɛnɛ kan n'o kɛra a na malo bɔjabate nka i tɛ se i ma fɛn min dilan o tiɲɛ man di bɔjabate maa min bolo bɛ Ala bolo i k'a dɔn o bin man di sɛbɛnnikɛla ko ayiwa saratigiw kɔni kɔsɛ in na u ye nin ko in bɛɛ lajɛlen bɔ i k'a dɔn haut conseil yɛrɛ ka ayiwa sɛbɛnfura o photo u kɛlen bɛ k'o bɔ min ye ayiwa loi numéro 038 o don dɛrɛ y'a ye wa haut conseil CSDM fana ta filɛ nin ye a bɛɛ ye kelen ye a bɛɛ kɛra ministère so kelen na nkalon ni namara bɛ min Marɔd i malo la tuguni nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ la lettre du peuple jamanadenw ka bataki karamɔgɔ de b'a tungura ne bɛ n tɛgɛ don tuguni 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don min ye sɛbɛnni kɛ karamɔgɔ de b'a tungura o na kɛ la rédaction ye karamɔgɔ de b'a tungura min ye Mali den sɛbɛn dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye Ibrahima Jawara Damangile karamɔgɔ de b'a tungura ko maa de b'a ladige a tɛ maa ladige karamɔgɔ de b'a tungura min ye cɛkisɛ don min ye bana don sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni dankɔrɔba in ye n'o ye Ibrahima Jawara
Jawara karamɔgɔ de b'a tuma ale bangera Banɲagara min ye Ibrahima Jawara i b'a ye k'a fɔ kana mɔ Bamakɔ yan min ye wulikajɔ caman a y'o baaraw boloda sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ cɛ kelen bolo caman don karamɔgɔ de b'a tuma n'i ye fɛn fɛn fɔ n'a ka taabolo ni ɲɛta don i b'a jɔlen o sira kɔnɔna la a ko nanzarakan bamanankan indonésikaw ka kan anglais karamɔgɔ de b'a tuma ka taa bila marakakan filakan ale ni dɔgɔnɔkan a ko Ibrahima Jawara bɛ nin bɛɛ lajɛlen wɔrɔ i b'a fɔ ko tiga sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini a san 19 karamɔgɔ de b'a tuma a ye pankuru ta ni ka kunda Thailand kan karamɔgɔ de b'a tuma ni ka taa garisɛgɛ sifilɛ a ko ani dusukolo min bɔra Mali kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tuma a y'a yira k'a fɔ ale kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka baara kɛ ka segin a ka jamana kɔnɔ janko a bɛ se ka kɛ don dɔ la maa ye cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ye fɛn mun ŋaniya karamɔgɔ de b'a tuma Ala y'o d'a ma bi sɛbɛnnikɛla ko k'a to san 23 la i b'a ye k'a fɔ Indonésie kelen kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye a ka baara fɔlɔ ye a y'o bolo da karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ dɔɔni dɔɔni o tɛ tɔto foyi la min kɔni ye nɔw bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni janko baaraw bɛ ka daminɛ danayaw bɛ ka da kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Ibrahima Jawara a ye kɔsegin bolo da ka na jamana kɔnɔ min ye wulikajɔ ye ka se k'o baaraw bolo da karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ Ibu Groupe n'o ye a ka entreprise bakuruba belebeleba dɔ ye n'i y'o lajɛ entreprise 40 kɔ de b'o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen cakɛyɔrɔ belebelebaw ye jamana kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ de b'a tuma min ye Stoni ye o min ye baara yɛrɛ nundo ye ka taa bila Builders la min ye Malien Aero Compagnie ye min ye Jawoyi Jason Birikoko karamɔgɔ de b'a tuma ni ka taa bila Ibu Power la a ko a ka ca a tɛna se ka fɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Jawara Damangile min ye faso Mali ye karamɔgɔ de b'a tuma o tɛ bilen dɛ sous région n'o ye an dafɛ jamanaw ye karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ a b'a ni jamanakuntigi de ni ɲɔgɔn cɛ olu b'a wele ɲɛgwɛn Jawara a ka di n ye ka se ka nin baara bolo da an ka jamana kɔnɔ o kuma nafolo filɛ nin ye baara filɛ nin ye kɛnɛ filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko o baara o baara n'o nun donna ka di Jawara ma karamɔgɔ de b'a tuma a b'a kɛ ka tɛmɛ hali laɲini yɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dubai ye Jawara a bolo n'o bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ko n'i ye Ibrahima Jawara lajɛ jama de bɛ ka girin a kan karamɔgɔ de b'a tuma n'an dun m'an tɔgɔ dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔ yan u bɛ sɔn k'an minɛ an na dɛ u ka taa n'a ye an mago b'a la Bɔnɲɔgɔnte namu a fɔ Ibrahima Jawara ye ko guwa b'i ni ka janya a kari ba ma ka sɔrɔ a kun tɛ nin bɔ ko ni sere kun don a kun ka ɲi i mago mana jɔ a la sa kalo 12 a bɛ ɲɔgɔn ye ni diɲɛ wɛrɛ mago jɔr'i la ni ɲinɛna an kɔ i y'a dɔn kɔni u ka taa n'a ye i delila u kana taa n'a ye a nafa dɔgɔyara o a nafa b'an ye a kana taa a ka taa i b'a sɔrɔ a nafa b'olu ka anw ye guwa janyana kari ba ma an b'a sama de a tɔn ta la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma n'i ye ko taabolo lajɛ Ibrahima Jawara Damangile karamɔgɔ de b'a tuma min ye sɔrɔ boson b'a dɔn a ko n'i y'a lajɛ baara kologiri caman bɛ jamana in kɔnɔ Ibrahima Jawara ale de bolo ja b'a bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa minnu b'a bolo n'a kɛmɛ k'u ta baara la karamɔgɔ de b'a tuma i b'a compter maa miliyɔn caman don a ko Ibrahima Jawara karamɔgɔ de b'a tuma ale de b'i sɔn ni ka tila k'i yɛrɛ i sɔnba la karamɔgɔ de b'a tuma asidi tɛ a ko Ibrahima Jawara fonisire do karamɔgɔ de b'a tuma n'i y'a lajɛ Ibrahima Jawara Damangile a kɛmɛ k'a sen don politiki la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Fondation Malien Tukuri ye n'o ye MTC ale de y'o ɲɛmaaba ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye politiki tɔn dɔ bɛ yen n'o ye MTC MS2 ye karamɔgɔ de b'a tuma ale de y'o ɲɛmaaba ye a ko don o don jamaw de bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma a ko n'i y'a ka tɔn lajɛ karamɔgɔ de b'a tuma maaw de bɛ ka na kanu sira kɔnɔna la u nakun tɛ wari ye u nakun tɛ foyi ye Ibrahima Jawara ka kelenya a ka maasɛbɛya a ka jamana kanu karamɔgɔ de b'a tuma k'a ka d'u ye a ka kɛ Mali masakɛ don dɔ sabu ko Mali ka hɛrɛ b'o de la sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Jawara Damangile n'i y'a ka jɔyɔrɔw lajɛ karamɔgɔ de b'a tuma i b'a fɔ ka sɛgɛn nka sɛbɛnnikɛla a kɛmɛ ka dɔw maana a ko n'i y'a lajɛ Conseil national du patronat du Mali CNPM vice président don chambre de commerce et d'industrie du Mali a ko min ye vice président don karamɔgɔ de b'a tuma n'i y'a lajɛ tuguni min ye marakaw olu ka tɔnba mun bɛ farafinna kɔnɔ a y'o fana vice président ye a ko min ye sport aérien karamɔgɔ de b'a tuma a y'o fana vice président ye Ibrahima Jawara consul honoré République Indonésie du Mali a ko a y'o fana ye an ka jamana in kɔnɔ Ibrahima Jawara Damangile min ye OPI ye karamɔgɔ de b'a tuma a y'o membre ye a ko Ibrahima Jawara Damangile i b'a ka fɛn fɔ ka ban i tɛ s'a dan na chevalier de l'ordre national du Mali o tɛ sɔrɔ gansan sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Jawara Damangile a kan bɛ ka don sɛnɛ la karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye sɛnɛko kura minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ Mali dɔn bɛ ni samiyafɛ sɛnɛ ye nka tilema gɛrɛgɛrɛ fɛ ka danni kɛ ka tila ka fɛn sɔrɔ a la min ye Ibrahima Jawara Damangile taa dɔɔni sa bɔ i hakili sigi sa taa dɔɔni ni sɛbɛ ye
ibi girite Ibrahima Jawara fo fi ni bi ne ka boyla ne mu yeta ha ngi katugungo Ibrahima Jawara ibani vosa zere barani abi min black na dama papa wa tari 20 ante manula meno papa ni zere yaklisgi nam ante manula mena karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la Ibrahima Jawara karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la a b'a kunbɔ ko ye sabu n'i ye belebele ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la ka nisɔndiya n'o ka kuma ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la n'i ye fonisere ye n'i ye maa sɛbɛ ye n'i ye jamana jigi ye a b'a kunbɔ i ka kuma fo k'i ka sisi awa sisi nam i ta yin sisi sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara damangile karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka kuma don dɛ a ko n'i y'a lajɛ don n'a nataw la Ibrahima Jawara a kɛn bɛ ka labɛn belebele sabati min ye Mali entrepreneur ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la Mali bɛ degun min kɔnɔ an bɛ don min na ko bi o tuma ko tigɛdiɲɔgɔnma kuma sera karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la sabu gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ko dogolen tɛ maa la maa o maa i bɛ se ka fɛn o fɛn k'i maanifin ɲɔgɔn ye i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ jamana ye k'i ko baara boloda ale yɛrɛ kɔni ta karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la ale y'o baara daminɛ ka ban maa minnu y'a kɛrɛfɛmaaw ye ani maa minnu da bɛ file kelen na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ cɛ mun don an bɛ don min na ko bi a ka di i b'a fɔ ko di nɔnɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don bɔli namu Ibrahima Jawara damangile n dɔgɔnin don n y'a dɔn kojugu o k'i bɔ a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira caman fɛ maraka don ne yɛrɛ maraka jali ye bɔli o k'i bɔ a la fonisere kun don nka bi a koyara bi de ka di ni kunu ye fo n'o ye komi e t'i jɔn komi e t'i jɔn n tɛ tanu don juru la koyi jibi ɲama de n ka tezara premier min fɔlɔ Jeka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de b'a tɔgɔ la n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la bala cogo bɛ di Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu kama reflet d'Afrique Wajibate rédaction farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛnni kɛ Wajibate k'a dɔn maanifin kamana ganna n'a fɔra min galifara min na o ka dilan ka ɲɛ Wajibate o dilanko bi cɛjuguya ka tɛmɛ kɔrɔlen yɛrɛ kan Wajibate an tɛ sɛgɛn a fɔli la min ye carte biométrique Wajibate sɛbɛnnikɛla ko olu kɔnɔna filila maliyɛn caman de kamanen gwannen don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin sɛbɛnfura ko in na min fɔra ko daminɛ na Wajibate k'a dɔn a kun ye maanifin nisɔndiya nka kɛwalew ani baara ka kɛ cogo min na maanifin dabali banna wa a bɛ ne ka kɛ jigitigɛ ye Wajibate k'a dɔn jamanakuntigi Asimi Goyita an t'a fɛ a to a ka tiɲɛ baara kolo fɛn o fɛn n'o kɛra o ɲɛna fɔ ni carte biométrique ko kuma in Wajibate k'a dɔn Turelakaw ka duba Bamakɔ tigiw u ka cɛkɔrɔba dɔ fatura a ka ca san caman ye Wajibate u ka carte biométrique i k'a dɔn bɔra sɛbɛnnikɛla ko maa min yɛrɛ tɛ ni na san caman kabini nin ko in ma daminɛ jɔnni de ko k'o dilan o dilanna kun jumɛn in na Wajibate i k'a dɔn minnu y'a dilanbaw ye u filila de wa yalima dabɔngama don i k'a dɔn ɲininkali tun bɛ bɛn n'a fɔra ko nin na ɲaami ni gɛlɛya caman don n'o na i k'a dɔn biométrique in bɛna kɛ sababu ye fili fɛn o fɛn bɛ nin na Wajibate k'a jate bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn ka kɛlɛw Wajibate nin fili yɛrɛ kɔni o juguyara tɔ bɛɛ lajɛlen min ka jugu nin bɛɛ ye Wajibate i k'a dɔn ni ayiwa banbaatɔw olu ka carte biométrique dilanlen don k'o bɔ Wajibate i k'a dɔn a bɛ maa siran fo k'i dabali ban sabula ni nin dɔnna k'a fɔ min ye Turelakaw ka ɲɛmaaba ye min fatura mɛnna o ka carte biométrique bɔlen don o maa joli ni joli min fatulen don a bɛ waati jan bɔ olu ka sɛbɛnfura bɔlen don a bɛrɛta minnu bara ka carte biométrique ko in dilan n'u ma sabali Wajibate k'a dɔn ka segin kɔ u laban bɛna tɔgɔ tiɲɛba de se jamana ma sabula hali ni votew nana kɛ Wajibate k'a dɔn n'a fɔra ko su ka sɛbɛnfura yera o dilanna k'o bila Wajibate k'a dɔn awa binb'a dalankolon dɛ o n'a fɔ ŋanamu ni ɲɛmaaso de ye nin kɛ min bɛ se k'a to nin ko in bɛɛ lajɛlen ka kɛ nin jogo in na sabula Wajibate carte nin na a fɔra ko ka fali o tuma jɔnni de bi janfa la k'Asimi Goyita tɔgɔ tiɲɛ jɔnni de faralen bɛ ɲɔgɔn kan carte biométrique in i k'a dɔn k'a dilan k'a kɛ langolo ye
waje bate ningali to me defe nungo ngon da gwanzan abada mo bi giringa jola ka fo ku ka carte biométrique ma do sale do santa olu ka carte biométrique bi la ka bobbo tugo jumena waje bate baye ka fo fili bade be ko ina sabula mi woni carte ni na o sema boro no sebe ni minu be busungo de tadro ko yelama o kuma yelama makala waje bate na fora milliard kasabi de bora jamana fe ka do ni ngoina makar ko dadu ni ngoye sebe ni anye mi mbo reflet d'Afrique kono akabi bolla kan mo do wona be tigado jona la sirane mami sebe ni ke o ye la rédaction bela jele jara ni ka mi sebe o ye mo do batu ngara ko jonde be shara san fe jamana kono menye super coupe Assimi Goïta mo do batu ngara nandu man to dan tolanci abisonga yelama ka ko werede sebe ni ko ako menye super coupe Assimi Goïta ibaye ka fa ko sigira senga jamana kono san 2021 akara mo do batu ngara baye ka fa wuli ka joni biti basa chaman kerala o kuma ma chama ko ne ayira ka fa ko damna titagu woyoko sebenigala ko ni ya men kon tolanci mo do batmora iba fa ko fargolo nyana je ale be nin koroshe ninga agli lafia mo do batmora ninga beni balmaya sinzi ako ni fargolo nyana je laje mo do batmora mali yera tede jie bela jele sonona ye ka yira ka ko fargolo nyana je ko ni ben ko ni keleya ninga aramadun franyon ko abo sebenigala ko min nyanga ne mun tara coupe colonel Assimi Goïta mo do batmora maw ko ni ya blaw minani kono bara ko na nu nganga do mun fe o de angan tolanci tomba ye ngani ya laje pangaro kuna min ko ni mawre ale wasado ala ina fo benigala ko mami ya wasado ala o de kuluba re ale dafuba nanfulo no de be munu kuluba masake blola mo de batoro dafuba be mami mbolo no ye tungara ye mo de batoro ba ye ka fo ale de ko ni wulila ki jona ni kupu ban ye benigala ko ale de ya damne akko bela jele mbale de bolo akko aye mamunu wule ka faraka mo de batoro minye jate bota ni mache benigala ko ni nanfulo be 17 fura ko tala ibe wele ki do kera falani na ka doni shwari bolo mo de batoro be tani yera ye ka fo de ko signature ko balo kuma te o be ga jogodi benigala ko ako mache ma ko ni kamana gwana ako ni yin tolanci yera laje mo de batoro tourna no de bolo na bana ko ma sengi no e restitution ye mo de batoro ako indamna na to ko na fuka tafa kunchera yele munun kera kono ko nyefo mawye noya min kera kono nanfulo min dona la mo de batoro o ye wajibi ye benigala ko o jati denta ni mache ako ko no de be bolo da min ye shagi akele metemena ye benigala ko te ben ako anga jamana tabolo fle mali kura tabolo kura akinna kura jamana kuntigi re kerafe makrengren no ya ka dafuye mo de batoro neni garo ka kewale kaman ko mi amanjami ako min ye tungara ye mo de batoro kaka boka nyefoli ke mawiye non te min ye colonel Assimi Goïta tola kupu mo de batoro ko maw kun akilla ko fargolo nyana je gansan do ne nga ka dabora ko were kama no de nanfulo soroli ye mo de batoro jamana koka kono mani fle hali hanye min bo la sirène kono la rédaction Lucas Sabanido wajiba tembi boni sebe mi nuka ma ko Bamako info wajiba te ka don min ye Coupe d'Afrique des Nations de football wajiba te ka don nyinandan nyongumbe bulu dale do kurwari jamana janvier kalo kletani saba katabla février kalo kletani kelela wajiba te ka don malin do la tajere jakulu amba chamangela to minu zigile do demeni ani manjala shegina demba ka don ale ye ka don jamana supporteru ka nyema danai ako min ye communiquer kafu yoke wajiba te ka don do la tajere jakulu fon vo qualifier lembe beki ka lisi blakana do la tana minu nganga ya kenaka janvier kalo kile saba san 2024 wajiba te ka do kletan yani awa Coupe d'Afrique damnache shegina dama ko akuni mali yara ta kalaje an be awakulu mina ko ma ko chapeau 2 o ye Nigeria Cameroun Burkina Faso Ghana République du Congo boje bate ako shegina dama ko ako mali kanga joro basoro nina sai wona andi ta yala kurwar koy boje bate anda kunyo kubu yara de koy sababu ke ikadon dulata demse kura chama mi wulembe boje bate ka do minu ngoni ye mali de nyonu ya kanu kana ka jamana fe ina fa Alassane player ani Musa Dambele boje bate ka don Alassane player e ka don ale boje bate akunde la ka jouer e ka do France demson ve nga ya kanu ka fa bina fasola boje bate be ke mina ode Borussia awa Mönchengladbach obe division 1 na Allemagne jamana na ase kadi
bɔjɔbate k'a dɔn sɛgɛnɛ denba ko o ye nani min kɛ o bɛna dɔ fara samata sɛgɛw kan Korowari a ko o fana k'i bɔ a la bɔjɔbate ɲinan coupe d'Afrique k'a fɔ de an bɛ taa k'a fɔ an bɛ jɔyɔrɔ mangani ɲini wa ayi o kuma t'a la an da kun ye kubu yɛrɛ de sɛgɛnɛ denba ko ten a ko wa an bɛ se a ko hali kɔsɛ in na ladege dɔnnata min kɛra ani ayiwa Korowari ni ɲɔgɔn cɛ ni ballontan in ma laban a dɔnna k'a fɔ jɔnwala ni denmisɛnw bɔjɔbate k'a dɔn complexité ninnu na o kuma Mali bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn samata sɛgɛw i k'a dɔn u dɛmɛni a n'u ɲɛta o kan ka kɛ a ko min kɔni ye dɛmɛ ye i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa UNASAM n'o ye ayiwa Aigle ka ayiwa dɛmɛbatɔn ye ni sɛgɛnɛ yɛrɛ o ɲɛma danga ye a ko an kan ka fɛn bɛɛ kɛ wa sen kɔni dimi kana don an na sabula ballontan tulo sɛbɛlama don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Bamakɔ info kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a e kɔn tɛ bi tabila yan a dafara bɔjɔbate k'a dɔn an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye